ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolonodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ika so jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo e mago be kuna funi ya were la sa i senfa biribiri ika se udaga yorola ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusira 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon Mali kunafuni chakela ube yano die au kunafuni ni ale kama kata kunafuni nyini kanadi au mafu au si yorola ka bayelema nazarakana ka di au ma tunugana Mali kunafuni de biseka uke auye ka ola donia ka fo ko biye December kalo le temps ani fly samba flani muga ani nani kunafuni ale watisira ayo bismillah kuna fundamela bi alamsa doyena nu obena December kalo le temps ani flama samba flani muga ani nani anga ministre nyama ni oye journal de division Abdoulaye Maigay ale koniye asembo akonokoro bi nika ikunda kuna fundila uluka su okonna kanako mako maison de la presse atakun kera femi ode kata kuna fundila nika ulu kuma nyonya ani kuna fundila yo kuma falenke uni nyonche au ni anga jeka anga ministre nyama nika aleka korofo ka ulu lame Ça m'a fortement donné une alternance que Robé, Yan, Issalim, qu'on a la nous sommes votés, c'est passé, pas de mon masque. Mais, nous, la fois qu'on a pas en Hollande, honnêtement, on n'a pas la tête, ça m'a été effectivement, mais, non, comment fera, il y a des institutions, il m'a la fille, et que nous avons, nous, maintenant, nous, des choses à fond, effectivement, fait mon problème, l'État sportif n'est pas là. Là, il faut qu'on aille à mon cœur. Nous avons président de l'Assemblée nationale pour le professeur Limondjaro. À part comment on a, on y le temps qu'on a là, nous avons vraiment, pour ce cas où nous ne pas pratiquer. Donc, il y a comment la fin au rôle. Et que, on a du mal qu'on a là. Aucun moment, c'est la photo, ça se gagne dans la réalité, à part qu'on a là, l'école de transition qui est la nafre comme la partie nous qui est la partie Ironemoro, au parti qu'on a la partie Rongra, pour qui va après des années, Nata, Gaï, Omna, tout le monde de l'administration territoriale, ça c'est ça. Mais, il m'en faut, nafre comme la, les parents nous sont maintenant. On d'a c'est pas fort, après on d'a, parce que le président de l'Assemblée nationale pour le milieu, il a fait ça. Enfin, même, oui, on a le travail qui fait travailler. Et tu m'as fait faire. Alors, on peut nous apprendre une fois, on a le temps de l'île. Quand on fait les Kimbourg, les Mambourg, on a tout le monde là, quand il entend. Je crois que amener le gouvernement pour nous, il va mettre une institution. On a pas beaucoup à prendre la clé. C'est un peu froid. On a beaucoup de militaires donc le travail avec la parole, la campagne de l'île, pas que vraiment en Égypte. Je crois que les parents sur le terrain doivent éviter de distraire, d'attaquer même l'institution militaire avec ces propos. Il y a faut qu'on aille à mon cœur aussi, mon campagne, il faut faire mon cœur. Mais comment on fera durant la nuit, on va comment la finir. Quand que Philippe Navas peut créer de la confusion, les gens peuvent croire que non. Ça se les gars particuliers. Jamais ça, c'est pas possible. On peut développement là, comment on a fait la condition, là, merci beaucoup.
Kasenga nanga kunafundiso ale konnala bamanonko ko kun konte di kuntigi ale ko Union des radios et télévisions du Mali nyama ni oye Banjugu Dante ale fena koni korofo do ni ka uludi ka kunafundila ka kene o konnala sa kunafundila o digumumbe uka aye uluda anga ministre nyama ale nyakoro ka klatuguni ka seben fro franyon kan fene ni ka uludi anga ministre nyama ale ma awni ni anga jega Banjugu Dante ka ale fena ka korofo ka ulu lame Mbaoufo ka wal nyumando effectivement jamana premier ministre amame ay bara damne bonya ni karama mimbi a hakilla ka baranke kanye o kama awula kana ansoro anga yoro labi kana anga hakilla fara nyogonga anga je anga jamana la je nyogon fe o kum kon nana ana ay kuma chama fo nyogon yana afana fen chama fo anyana ay munu fo nyogon yana kuna fondi lobse ko kuna fondi bara ke chugo mina lafiya kuna ka soro toro musoro ay min fana fo anga jamana kono sariya de kanga kata wala sa désordre mimbi kuna fondi bara yere la o désordre ka boala donc o texte be amena bara talaka kaka ni ala na kira sonama o ko bina sera soro ani musaka min kanga di kuna fondi la souma kuna fondi la so mba préciser wala sa o ka bara ka seka kekanye musaka atalaka soro mi rabidi ate foibo donc amba fe gelabe jamana kono ciedo ambi kala la ciedo mais jamana ka laje aka assainissement ke wala sa demain ngadi mo ma munu na ka kan wala sa bara be se ka ke ketu nyumana amba njigi daka parce que depuis premier ministre nana abala ka wuli ka se malion bela jerlema ka bala ka mufo union sacrée anga je anga jamana laje fara liu mo bla nyogo naw mo doga liu mo nenu kat mo burujaw nin tola donc anga je anga deme anga jamana bonno la Joliba ka kumain mo chama bala ka daba ka maka kuna funu kolon lasi munkera Joliba ka aki kelen ka décision ta ka Joliba ka autorisation retirée ama fo ka datu de ko ka papier de bochala ni papier bochira la o koro de ko Joliba ko dabla la ango a minkera abise ka fo ko kuma jugu do fora an krefe jamana doma mimma ben o jamana mo ma o mali ter la kaybi donc sanction vera tum seka ta kuma infoli ko kama teleso kama kasro amaseka autorisation remene totalement amba nyini mogo munu bi ni décision nunta no e hakiye u ka la jeni hakiliye u kana la jeni dusuye bon anye kuma munu fo anya fo bo akadanye quand même ambi commission de médiation de Blasenga mimbita kuma hakife wala sa amsaka ben fola parce que décision mitara décision gelende do a décision ka bonga teme min karaka mais on a dit que ni hakima son au kumama am se ka ko chama were oké mais mo tara kuma fa bela jerle ka to ka akunguru ndota ka blay o re kelen ko fe Joliba datuguli nana fo mais décision ku tara ko Joliba datugu ka soro anga réunion make ka soro anga communiquer make mais haki sariala akorata ka fo ko ni décision tara ka fermer domina ko parce que négociation damena ko décision te appliquée mais atun chekan barake nyogonya mimbani nyogonche haki na anyera ka mogo dile umbala mogo bi yoro soro haki la on sababu yala donc haki anyera di maintenant barake nyogonya mi kanga teme ani nyogonche o bonya ukama haki tunganga yoro ndo to anye ka to anga négociation nunke ka soro ma se datuguli saria babulu maintenant yoke problème ta la uti en bali anga continuer ka négociation ke mais mo ko chama be sanu ga kuna funu nyumani mo ma utara fo u ya nege ka fo amina do tamina bota katla ka stranga seguko mo ko munu bi stranga chien fo u bi ka chien ke uti anyi ambi min kan jamana ambo décision d'état en continue ka négociation ke o négociation de bala continuer bonya ani karama konnana o de kama bi ka soro ma wajibiya foi ne ra ka fo ko bi se ka apaiser chugodi ani burkina ka o ka nyamo kumana ani haki mo ko kumana anya jira ka fo Burkina be chaman de be munu ko kuma munu fora kuma indigira ko jamana den chamala na digirula an ma fo ko journaliste ka bara ke chugo mai mais kuma fora an ga teleso de sanfa en détail télé ni jamana do mogo do ya fura ka fo kuma min fora na adigirana ne akilla ni ye mogo ye mimbi mogo bunya mimba yere bunya niti yere bunya nay ka fo a min temena ani auche na kera kuma ye mi jamana den do fa mba be toro o jamana de onuka jamana nyamoko ami yafa de lu fe kuma folena mais ko rete ka fo kan journaliste bara manyere amo fo de
mais kuma min fɔra n'a kɛra ka jamanaden dɔw tɔɔrɔ ni mɔgɔw ni bɛ se ka saha ka mɔgɔw lafiya o yafa deli la o tɛ fugariya ye o tɛ siran ye o ye bonya de ye o ye yɛrɛdɔn de ye o de kama an bɛ segin a kan k'a fɔ kuma minnu fɔra Joliba TV sanfɛ n'a kɛra sababuya ye ka an balima burukinabe ninnu caman tɔɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ merci. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Cadi jamana ale kɔnɔna la Cadi jamana ɲɛma ni o ye Mahamata Debi ye ale kɔni kɛra maréchal la o ye u ka wasabulon kɔnɔna la sa maa 100 ni maa 60 de bɛ yen nɔ olu kɔni sɔnna a ka maréchaliya jala o maa 2 bɛ yen nɔ olu ma sɔn maa 6 bɛ yen nɔ olu kɔni ye u yɛrɛ minɛ kalafili o la o kɔfɛ sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mahamata Debi ale kɔni kelen kɔ ka Boko Haram ka o kɛlɛ a ka jamana o kɔnɔna la octobre kalo tɛmɛnen o la ni karogɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔni ye bingani wale ta k'a ka finitigilakaw ka olu sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye k'a ka finitigilaka caman ni ka olu bɔnɛ o ni na a yɛrɛ kɔni ye i sen don kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna sanfɛ kɛlɛ ka taa se duguma kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mahamata Debi ale kɔni ye a fa kɔni ni ka o nɔ labila ni o ye Idrissa Debi Itno ye Idrissa Debi Itno ale fɛnɛ kɔni kɛra maréchal ye san 2020 o kɔnɔna la k'a si to san 68 na a kelen kɔ ni ka karogɛlɛn dinɛ tigilamaw fɛnɛ ni ka olu kɛlɛ a ka jamana o kɔnɔna la ala ma hinɛna a facɛ yɛrɛ kɔni o la o kɔni kɛra fɛn min ye maréchal ye a ka jamana o kɔnɔna la kelen kɔ ka san 30 ni ka o kɛ fanga la a den yɛrɛ kɔni o ye san 3 ni ka o de kɛ fanga la ka sɔrɔ ka kɛ maréchal ye. An bɛ taa Congo Brazzaville la u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Denis Sassou Nguesso ye ale kɔni ye i kun da Libi jamana o kɔnɔna la dɔgɔkun kɔnɔna in na min ni a ye tile 3 kɔni ka o kɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Congo kaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Denis Sassou Nguesso ye ale kɔni ka bɔliko fɔlɔ kɔni ye nin ye kabi san 2011 a selen Tripoli kaw ka jamana o kɔnɔna la sa décembre kalo tile 9 san 2024 a kelen kɔ ka se nɔ ani fɛn min ye Union africaine Libikaw olu fɛ nɔ ani olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a y'a yira k'a fɔ a bɛ san 4 bɔ bi fɛn min ye conférence de Berlin o kɔfɛ ye maa si tɛ nɔ min kɔni kelen don ka i ɲɛma da fɛn min ye ka se ka Tripoli jamana kɔni ni ka basigi la na ale kɔnɔna la. Hugo Sada ni ale ye kunnafondila kɔrɔ ye Jeune Afrique o kɔnɔna la ni RFI fɛnɛ kunnafondila kɔrɔ kɔni fɛnɛ tun don ale tayana décembre kalo tile 9 san 2024 k'a si to san 74 na ale de kɛra maa fɔlɔ ye ni ka RFI kɔni ka ale sigi bɔlɔlɔsira o kan. Mali kunnafoni jabaran najɛbaw aw kulo garizɛ kɛra ni kunnafoni damadɔ bi an mi sɔrɔ ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yani an ka kunnafoni datugu sa an ka kunnafoniya jukɔrɔma don dɔ ba o ye DSC construction ni o ye Janginɛ Sabake n'a ka cɛdenw ye u bɛ baara la duguma cogo min na u bɛ baara la sanfɛ tentɔ walasa ka se ka maliyɛndenw nimisi wasa sojɔko la terrain de bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ i t'a dɔn yɛrɛ i b'i ka terrain yɛrɛ fɛnɛ plan kɛ min ye DSC construction bɛ so plan ɲumanbaw ni ka olu bɔ ka di aw ma a bɛ fɛ ka immeuble de jɔ a bɛ fɛ ka étage de jɔ walima a bɛ fɛ ka villa simple de jɔ fo ka taga se station ma u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a jɔ k'a ban pewu k'a tile ni ka o taga d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ aw kana jɔrɔ birikiko la aw kana jɔ simanko la aw kana jɔ nɛgɛko la u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲuman kɛ aw ka so la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.